que don mina na ya yoro ne gidro da san la bi mu don mina ala fe ci ko fu ma ga wallahi ne bu do ko be fu be ko na ci ko ba ko wati di la ni sa ha ko ha te Allah ta'ala bi ma ni ko ko nebi ala ti ala yɛrɛ fɛ o ma gele kuma minnu bɛ yen ne t'a minɛ mɔnɛ pilasi la ne b'a minɛ maɲuman de la parce que mɔri caman ne bɛ se ka ala deli ala bɛ ba ka kɛ kama maɲuman ma n'i da wa a ye da wa ka don ala ka fɛ mɔri ka bɔ de a y'a min sɔrɔ ɲɛnafin bɔ an ka segu alifa tigi ɲɛnafin bɔ an ka bilita Mami b'o bolo kaliwa la, garibuden la.
maa kɛmɛ faamu don min n'a bɛ bolo ni boso mori minnu nalen don k'a tɔ fɔ mara bi bo u ka kalandenw bi boso dugu fɛ ka na an ko mana bɔnna an ma fɛn minnu ayiwa n ko n kɔrɔkɛ ma n ko bila ka se sugu ma ayiwa ne bɔra segu ka na mɔgɔ kɛ nɔfɛ an taara segu fɛ yen an ka bi kati a k'a ɲɛfɔ a ye k'a banna ka ban k'a kɛra debite ko n'a ma kɛ debite ma min b'a kɔnɔ a ma diya koyi an y'a sɔrɔ wa ni parti pouvoir de kun bɛ ɲɔgɔn an bɔra segu fɛ yen don min ka na segu hali ni denmisɛnnin kun dalen la o tuma an ka parti tɔgɔ fɔ an nana su a kan élection kɛra k'a ban an na yen nka fanga t'o bolo a don préfet y'o ka maa ye gouverneur y'o ka maa ye o y'a yɛlɛma ka se dɔw ma ne ye seko wele n ko o ko an bɛɛ bila seko bila papa fila n ko résultat de bɔra koyi a fɔ k'ale bɛ mun n'ale sini a ko ale de m'a fɔ wa ko ne kɔrɔkɛ ye député ye o dala kalo saba ma assemblée kɔnɔ a bɛɛ dacira k'a wele ka taa bila CNT kɔnɔ a filɛ nin ye a kɛ député a filɛ assemblée kɔnɔ vice président commission finance o y'a sɔrɔ a ye san 7 n'o la Allahu akbar. Mɔdɛl tɛ se k'o kɛ dɛ fɛn dɔ de b'i bolo tɛ mɔri dɔw bolo machine sɛbɛn tɛ se k'o kɛ machine sɛbɛn kuma dɔn mɔdɛl la n b'o yɔrɔ f'i ye sɛbɛn min bɛ se a kuma dɔn mɔdɛl la walahi o de f'a ka sɔrɔ sɛbɛn bɛ fɛn dɔ de la seko b'i to yen ka mɔgɔ mago dilan Amérique ka mɔgɔ mago dilan Faransi la sɛbɛn bɛ taa yɛrɛ machine bɛ taa i b'i hami fɔ a b'a fɔ Ala ye i b'a wele ko mago dilan mɔdɛl sɛbɛn tɛ nasi tɛ a y'a miiri sogo ɲɛna f'i mɔri yɔrɔ la sisan ni an miiri sogo ma ko mɔri a b'a wale mɔri an miiri sogo bɛ se ka dugu ta ka bɔ a la ka taa yɔrɔ la minnu bɛ dugu kɔnɔ t'a dɔn ko dugu bɔra a nɔ nana se gɔrɔgɔdɔ la ka Abdulaziz Jire wele seko sen jɔra bɛ kaburu ka Gido Alimami wele Mali Turaden ne ye fɛn o sigilen don télé la ko olu turabu dɔn a bɛ ne ka mana nin fɔ publicité la ko turabu ɲa masɛ i bɛ Bamakɔ n'a lamini bɛɛ fara ɲɔgɔn kan turabu masɛ ten seko ye mɔri kamalen ye wari minnu bɛ dugukolo jukɔrɔ an b'olu de fɔ k'a ɲɛnajɛ mais sanfɛlaw tɛ bilen kogo bɛnɛ wuli ka di adamaden bɛnɛ wulili ye ni kogo bɛnna marifin k'a wuli o ka adamaden bɛnɛ wulili ka jugu ye ka Ɲame Keyita bɛnɛ wuli a fana k'a to fanga la ko Ɲame Keyita jigin ni su depuis Ɲame Keyita y'i kalifa a la don min a sara bonya kɔnɔ a sara tugura kɔnɔ ani fanga sara o n'a ɲɔgɔnna caman k'an ni su k'an sigi ten k'an furumusow ni su ni kapitɛni Konare fo Kati Bɛlɛdugu Konare k'an ni su Kati ka Jaw fo o ne yɛrɛ bɛ yen ka sɔrɔ ka Asimu fo ka Mali armée cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen fo ka Berewuju fo ka Cheikh Lamine ka Gadɔrɔ Bibiya fo ko ni su ko ni faso baara ka Mundugula cɛ n'a muso fo ka Tarala cɛ n'a muso fo ka Mundugula muso fo danni foli mun na fo ni yɛrɛ de naani ni waliden naani ala fɛn ma ci Mundugula ma dɛ
b'a sɔrɔ fɛn dɔ kun y'o wuli ala cɛ ko bɛ banakɔrɔ cɛ ka tigɛ ka na ka b'a mun n'a ye a taara yɔrɔ o yɔrɔ a yɔrɔ kɛra kun ye a bɔra yɔrɔ o yɔrɔ ye nimisa la banakɔrɔbaw b'a nimisa la hali sini katigaw b'a nimisa la hali sini wa a tɛ sɔrɔ bilen wa ni su wa ni wula ani tile ne tɔgɔ Manda ye manda kelen ye dusu ko amadu do wani cɛya ni faso kanu k'a dɔn gɛlɛya bɛna jamana ma k'a baara k'a yɛrɛ fɛ k'a kunna nafolo bɔ mali bɛɛ faama ka tɔgɔ mɛn k'a la alo t'a dɔn a bi yan mali bi daga sɔrɔ sa amadu barika ye a n'a nafolo a sen bi tigɛ mun da la mali kɔnɔ n'a y'a sen bɔ a kan mali bi jigin a kɔnɔ a t'o kɛ parce que a bɛ faso kɛ. Depuis que je suis au Cameroun, les bandes de Mali. Donc je me suis dit à la Nakala. À tout ça, mais il faut que je me on a fait que deux médailles de foule. Il faut que deux médailles de foule. À Bénélugie, tout le monde même. Il faut que je me ayi mo ye mo jamana ye n'o ma dɔn ye ala b'a dɔn a n'a kɔ ye an ko mun b'a dɔn. Ala di ala ba ko ai lai ko ko so be da gena ta dio wuli bi ka ko no la kuna bo bango ba ko atike andara muso kasra bola nam alo sale anzira mamana baro brajile no yale ko fe nam asana na ngumbe nema tumai nam do mamadi jara ani chawbe nyombe nam wala masiri tabaw nam kama ka wala masiri bamba nam polishiw nam sarashiw zadaramu nam sapere bombe mo nam ando na bi obiro kona tashi batandoi atike mo ga mo ge fa mo sona andara dutigi ka so kata alimami ka so bolo no tura ni bela jirina atike mo ga asara ka anze da ni da maraba sera faso du kona ka sera ka jigi ta sara anga ba nyuma be fulu kera ka ba tuma na indara shi ba mo alimu atike mo ga ni kala bade muso Allahu Akbar ke ba mo kidu na tu kona posu na ko shaka amuru bi wai du ke nam teramba ya na fa jama de nam do nam amene jara ni chabu nyongulo nam aya bismillah ke tuma na teramba ni nave No. na ada wade ko fora nam moriga sigira ni ala tai nam ya ala ta jira na nam kala kira kira jira mo na ka tla ni ya ka sigira na ka dutra No. plan ni kena kai utani maje muso ka burumushi ka dembi na ni muso la nam a chamarba ka foro ki abde mu ga ni na ulula atike mo ga ko dara si ba ke mani ko anyo che No. kena kai ama che go ya amo ni ba ka chene ngama kena bara ale ko na ni ko de ale tai we ye che ko amo de dutra bla ni nam awuri le sina za aha ni jama la haula be jale ko fa ale bolo ka ba ka atike mo ga na mina na kan mu we security jama nam mafi ma fo so ti fe yere ka ke wala dugu we ye dra che ko ama ala ya so ngama ke boli de we ye no na bolo so na ala fe ka ulu e boli e ti se ka mashi so we ye madi an ye ko kele ka na politiki sɔrɔ ka ko kele ka dɔnniba sɔrɔ a ma kari de e bi ɲuman kɛ maa minnu olu bi sɔn mun bɛ sɔrɔ n'o mana f'i ye yala n'i bi fɛn di janfa mana tigɛ kɛmɛ cogo o cogo dɔ bɛna f'i ye nka n'i ye nafolotigi ye n'i ti fɛn di maa ma i fa ni jaabi sigi bolo i ti maa min sɔrɔ min bɛna f'i ye n'a ko ka fɛn tile dɔ b'i kan ma ko can t'a tile i y'an tɔɔrɔ. An ti foyi tile nafolo b'a kunna
dogo do sabu kile am na jibo sabu kile la aya akwa ma me ne ma sila fure do fam ko ni jemi trama ko ma al ko ko ba de fere na ma na aho ai do ga mo bolo ko da wanda o dibla ka da se para se na o di go pa so bu ne ko ba ko no bu te ko bi akle atule mo mena akle mo mena ko fota e di worde mo ma sala wanda ba ko takli atinye atara do mo ga no le do na du ja no ba ko bi ko bu ya akle mo ka bi Jangan ngafel, ini imam muda pun. Kita ikan nak boleh tadi muda itu. Masih bola. Kalau muda kah hake di bawah, kalau kah hake di bawah. Dan mil bawah tu dah kita si bawah. Alat tim masih faham belum tu kau mana. Al ni ni mereka boleh di bawah. Abi, ini Bimbo kono polisi dah gagal ni. Sheikh Ahmad Ini dah full kah di bawah mah, full mangga. Dah full tu seorang polisi dah. Ma inda yang terus ma inda lain parti. Kau mana ni? Si ada bahagian dia bahagian pelakon dia di sini tapi asli dia sulit dalam malibbe. Asli dia faham dalam malibbe. Asli dia waktu dalam malibbe. Albiso Sekarang punya mati semati. Dia ya. Dan buat tobi cuma kamu buat lawan dia. Dia bawa bukan. Apa kau boleh buat macam mana kau dia? ma dedi ka Cuma nyoy dari kau mana tapi Allah. Orang kita Allah harap itu buat kamu dia nak beli. Murah dah sebelum. Murah dah sebelum. Dan mana tim? Ni mana masuk sebelum murah dah. Dalam mana tim? ati Kami tu nabi semuanya. Mahu mungkin dulu dulu mesti mana nanti. Yang mana nama kita sudah balik dah nanti. Masih. Yang majib murah dah mana? Faman fana ka to murah dah mana? Tegal lagu ni kol bato ka to murah dah mana? Ni choche dona ka baba be de fena. Ma keme na e mama yi. Baba asabe abe de fena keme. Be ta no o yi. Dandala ni. Ara ay do de. Asana na. Be si choche ma. Muso yange do de. Si plati. Ndoko to Misi jela. E de la se chola tsila ka bana. ay Wow. Oni ama. Ako na lang bili. Buwan ko lang bili lagi. Kalau saya nak mahu dok mana buat mana ni? Sel berhasil dia ko. Last hasil ni. Abina debeda. Kalau mana sih hasil abel buat mana ni? Masih. Nene. Dua lah. nam Buat betul sih dia dok. Aku buat betul. Amna dulu. Biar lu tu jangan bawa dia. Am dalani dinet dalani tu barca bala. ah Ya lu tu semua. Buat lu kalau apa? Mau kita terlalu ngoni fuai. Aku buat am dulu am dulu. Kudu dulu. Dulu am dulu mu makan bakul nama sini ke nama jena ke nama macam. Aku tu sudah amat lagi. Ini dinet dalani am dalani barca bala. Ni mi hakil tu sudah amat lagi. Ini jaga dia. sirbe
siɲɛ sabanan na a ka mabɔkɛ wulila fɛ a ko bugu n bɛ de ma a ko Cheikh Amadou a dan an dala barika b'a la so ka 100 pour que 40 b'a bolo diinɛ kɛlɛ kama Balo Bokor bi kɛlɛ kama Abdou Salam bi kɛlɛ kama olu b'a fɔ a ko fara ɲɔgɔn ni min hakili to a la bi min na bɛna don diinɛ la bugu nɔgɔ ma ne kun a wulila k'i sigi a ko Galu Seck ne yɛrɛ y'a fɔ sisan ne bugu Abdou Kalo ma sigi kɛ ma jɛnɛ kɛ ma maa janfa ma maa namara wa ne bugu ma maa jɛ fɛn na Cheikh Amadou ka diinɛ ne ma fɔ ne don a la nka ne bugu Abdou Kalo ne tɛ dulɔ bila a la ne bolo ne fɛ kɛ ne dulɔ bila a la wa ne tun ye Ala ka sariya fɔsi la ne ni Cheikh Amadou a ti ɲɛ diinɛ kelen na mabɔkɛ ni bugu Abdou Kalo y'o fɔ Cheikh Amadou dalen don misiri kɔnɔ a minɛ a y'a mɛn puisque Ala ka waliyu don a y'a mɛn a ye fitiri seli a ko mɔgɔw ka bɔ misiri kɔnɔ k'a mago bɛ nin na a ye seliji kurakura a ye jogo kelen di Ala ma o don kosɔn ko mɔgɔ ka sɛbɛn tɛ nasi tɛ a y'i jɔ k'i bolo fila kɔrɔta a ko Ala Rabbul Badi Sakiru Wahidu Allahu Jalla Jalalu Ar-Rahman Ar-Rahim الملك الملك سلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر القلب البر المستهور القهار الوهاب الرزاق الفتاح ako ala de dugun de sigi kama ka to da Allah ta kiba Muhammadu de mata dinin na ba ni fe ala bunu Abdou Kalo kana sili am da na sili ala atibu jama fatima ubu na sili ko ba da ni to ubu na ubu ko ba da ba na Allahu akbar donc Cheikh Amadou ayoke sufa ya ka gina gawuli na to ay sukura ko la tsaka ko kala bale ni jina to labi ako mba fe ki bla ka ta nene i ka ta bo Abdou Kalo mina aka gina ke ko ma ako ne tise bubu na jamana nga gina ke mo se bubu ako ga gina kafir do bi ba fo gina no na kafir ya ma sa na mi ay gina kafir wole kana Cheikh Amadou ko ma ako ne mugo bi bubu na ba fa kana sila am dala mi sala pis na ka ma bo ke ko do ko bi lazran fitu lazran wati nyame ba fa ka mina kana sila ako gina kafir ko ma ako gina ti jamana na mu misala war do ko gina islamet ko misala kafir ko misala kana misala ma ko ni mama ba fa ka se bubu na ni masaka ma ko kana tisala ko pis ma ko ke bi ngone ko ay ka sa kalo tan flan ngone bi fo shego ako Miki aka mawo kema ika ta formula la ko janga sala mawo ke yilabe e jina ke yilabe ta mawo ke na fesu diploma fe kata sokon na fodde yedi barabe man ka biwuli ka bo mawo ke na ka foga ko mawo ke nyeda ko ka formula la na ngone dugu je yan bu ga wuli o tara sini kana nay Cheikh Amadou borom ci ko Cheikh Amadou ko bu ki ni ci ako Cheikh Fodi be ni sera kana min kana nesi kana semaine de sila ne bo ko na fura misiri bi dugo la ne bo ki do ay kuna kana ngala ko la na radu kana ne semaine misiri la ko be ci ako ne yimine ne du ma fa kasi ika shuru ka kuma Cheikh Amadou tla ka fo bu Abdou Kalo ni mina min ne du mana ma fe ita ala do kini ka sini ka shu ka jabo ka hi Cheikh ko ma bu Abdou Kalo ni ko na bala ka ko fe ni ho ne ka la ka jabo wallahi ko mi jabi sisa ko ina ko sa de ba na ne da ma shu ne ma gena ga ma pro ni mo ma na ma jefa ne ti ya dina ka isi islam ko mi te ga dina mi te ga dina ne du balo ne za ke ni se da do na se da mo do ni fona ka do dina na ba ni fe ni ka ke ala ko ke da do
ma dulɔ bila ne sigi mɛ sɛra muru bɛ dulɔ min kun buwari dɔ kalo ko Seku Amadu ma a ko di dulɔ bila fo kaburu kɔnɔ a ko ni tile bɔra ka bɛn ne b'u ma dulɔ min ala m'a to an ka mugu dun ka yɛlɛ fan ba la ka yala ka den kelen fila bɛɛ di dulɔ bila fo kaburu kɔnɔ n'a bila a ko in nana sama Seku Amadu ka mabɔ kɛ ko a ma ko b'a fɛ ka bugu bin dinɛ dɔ fulaw don hali n'o bɛ furu kɛ n'o ye wajibi o tɛ fɔ a fana ko don dinɛ na ala ɲina maa donna dinɛ na wa ala kelen bɛ se ka ɲa maa bɛ dulɔ fila ka fɛn bɛ kɛ wajibi n'i y'a wajibi a t'a bila Seko Jara a bɛ taa seli n'a bɔra muso min bɛ se ka dun o y'a ye o nana fɔra Seko ko ne ɲɛ maa ye ne denkɛ fɔlɔ Amadu maa a ye fila o kɔnɔna na o tɔgɔ ka mabɔ kɛ minɛ ka bɔ kungo kɔnɔ bɛna fɔ furakɛlaw kan u bɛ jinɛw kan la ko fa y'a bila don dɔ a y'a ka wari ta ka taa buwari dɔ la ne ka bɔ ka jabali daminɛ a ko olu bɔ ne baba da ye ko n'i taara baji la i bɛ t'i kɔ a la i b'i mɛn a la mun ka di i b'o kɛ baji la i b'a ta ka n'i ɲini ko fɔ ka taa ka baji tɔ ko buwari dɔ kɛlen baba da ye a muso ko a ma ko e ni buwari dɔ kɛlen tɛ fankelen minɛ ko a tubi la ko Seku Amadu y'a minɛ ko a taara ko a bɛ seli a ko n bɛ soli ko 3 kɛ bi a ko ne ɲɛ dara buwari dɔ kɛlen ka mɔgɔ di na wala ne ko kuma filɛ mabɔ kɛ yen ka taa buwari dɔ kɛlen nɔfɛ a bɛ don masinɛ da fɛ a ye ɲininkali kɛ o taara buwari dɔ kɛlen ka ko jira a la n'a fɔ buwari dɔ kɛlen don sumana fɛn da fɛ i fɔli filɛ filɛ ŋɔni mun kan a bɛ dɔ fɔ buwari dɔ kɛlen kulo donna na ko sumana a ko jinɛ wa ma a fɔra ka wuli Gallo Seck na ko jinɛ tɛ ko i ka mabɔ kɛ a ko buwari dɔ kɛlen n y'a mɛn k'i tubi la i tɛmɛna fulakamalen minnu bɛ lahara u ko k'u ka foli kɛ k'o tigɛ la a ko bari jinɛ dɔ fila n'a y'i biri k'i te dun a kɛra minnu de ye den man ka tɛmɛ la bilen mun ka di mabɔ kɛ y'o fɔ a ma a ko Gallo Seck ne y'a f'i ɲɛna m'a f'i ɲɛna ko di seli m'a f'i ɲɛna di su ne m'a f'i ɲɛna ko ne t'i hi n'i ma den di dulɔ bila fo kaburu kɔnɔ ne bɛ taa seli misiri la ne bɔra misiri la ne na dulɔ a ko bon b'a fɛ ka wuli an ka taa n'a ye bɔ dinɛ na a ko ne ti bɔ dinɛ na sufɛ a ko ne donna dinɛ na Seku Amadu sigilen ɲɛna silamɛw kɛmɛ k'a kori an fi kuranɛ maa 300 ni maa 13 sigilen ɲɛna ne bɛ taa bɔ dinɛ na olu ɲɛna ka taa faso la bi walima ka taa lahara ka mabɔ kɛ b'ale dugu kɔnɔ dugu jɛra ni Seku Amadu bɔra misigida la Alioune kɛmɛ k'a kori Davidu kɛmɛ k'a kori Muminu kɛmɛ k'a kori buwari dɔ Gallo na a kɛmɛ k'a dafa ko siramu na fo ka ɲɛ to a ko Seku ne bɛ don ka dinɛ na ko ne kun bɔra la n bɛ taa faso la bi walima n taa wa n bɛna daji to misiri kan sira daji ka wolo ka jɔ ne ka bolomafɛn ye n'ala fɔ a y'i da bɔ sira la ka taa to misiri kan ko wali taara Seku Amadu y'a tɛmɛ gosi a ye cɛ bɔ tɛmɛ de a kan Seku Amadu ko n b'a fɔ a ye kɛlɛkɛ don a bɛna taa nɔfɛ n'a taara sɔrɔ a tɛmɛna don so kan a ka sira ko ma tɛ s'a la buwari dɔ kɛlen n'a ka mama kɛlɛdenw y'a mabɛn u taara sɔrɔ buwari dɔ kɛlen ka so tɛmɛna don so kan dɔ y'i kanu ma ko an ka Seku k'an ma ko n'a y'a sɔrɔ a ka so tɛmɛna don so kan ko an ka segin dɛ dɔ fɔlɔ dɔ ko cɛ kelen cɛ ba tan an ka segin an b'o kɛ an bɛ taa nɔfɛ kabako o taara buwari dɔ kɛlen nɔfɛ a n'a ka mabɔ kɛ b'a la ka taa mabɔ ko ne ka so b'a la ka na dɛ a ma kuma fɛ a ko bubu ne ko e ma ko Morikɛ ka so b'a la ka na b'a la ka kuma na dɛ a ma kuma fɛ a
siya sabanan na. Ako bubu ardo galu. Ako mo rin ka so kurana de. Bubu ardo galu yi ko flala. Ako mo rin ka so kurana. Ni mo zo ne al kurana ni so ge ne ka dima bi ka bu. Kama ko. Utara sama. Ako ka mawo ke ma ko chom ne ba drebe. Mawo ke go ma ko chom ne ni ba ni se. Kama ko. Ke ba ma na. Allahu akbar. Ko si ka ta fi na ni ga ma. Ko si ga ma ni ne me na ya ga ni. Taman da ga kala ni na ko so ba. Aba bana. Mi ga so ba ni ya ga ni. Kana ti ni na ka na. Ne du ni ga ni na la wa. Kama ko. Sila ma kala ka ta ba ni so ko. Ka ke bata ni ko na ro do. Dili jalam ko de tabu nay jalam gum bi ngi ala sama bi jalam la kene mi bi atti la kene mi ba ko jalam gum ba akuna du wala gum bi ko fala ni nye daruka ni fa ko du wala gum bi tendala ni nye daruka andu gum mi fa kiti bi ngi to ni wala sigatala Bukan bagan mereka majana, ni kalau kan, bukan lokal naya belum flat dah bukan terpenuh. Ini ada macam mana di pulau ini ada macam ini mana belum belum tahu. Kamu kau? Lihat ni ada. Wallahi. Jadi di segi kuat ke sana jauh kasih tiap bat mana dalam ke. Wallahi. Kami malu bukan ya, aku pemain ay dalam ni. Kena dalam dia. Wallahi. Abadu ni mawo ke masa bu kisa. Wallahi. Ay mawo ke ni ala fa ka besen fa. Abubu ni ala fa ka bu be la ala fa. Ay ke batam la ka tabu wa na fa. Bu ni ke batadu na na. Sel fa ta so ala de ma ko kana ga mo marachi. Bu ko ala sa ma sa. Ala ta wa. Aske Mabo ke dona ke wala mabo ke bala wallahi nasra bitasi ala mo le wula buwan do do fe pale se kana so ko ya ala ni bala mo ba ka ta do se ko ka ta ke e ke ba ke ba la na fa no na ko se ko asma ko pasa se ko ko paita ka ta so ko bu na la de Allahu akbar do bu ke se ko mami ni betnya ala ka dina ko kasa ala ka ko ni ala dina be ko ala ti ne du ta ka ni ko bu agu le bangi do ala ka ka do ni do aka dugli so madam bana woni dikke so ba ni ko du so so ba ni do lu de do ko ko ala yikan de ngi ga mo jani Allahu akbar ala ko paso ay ta na ya so ko ko na ni na ya mama so ko ta kama ko ka da ko do atara gila yo ga ago gila yo le na le se amadu bi ala no fe ni ala tra no fe na gili ko gila yo ko ma apo la dam me ni fele ti na ye na ka bu si na la yo bu ni ne ti ala fe da ti na fe mo na fe do fe ga mi gili boye ko ga mi na yo do gili la ko mi so ndom gina mun be ni ko ni ala ni ke ta gili ni no le mun da nga ko ala ko bo Allahu akbar ci ga mo ta ata du ka dresi ka sawulo bla ga balata ala de ala ka am ala do na sama ala sawulo bla ga ci la ci ke ala
misiri la tan ko gumla na ba kaba ko sa wulu fla misiri diga ala na gena ko na dugu bunya na dugu jiji misiri ko sa an sa da ba sida tara juma misiri bi duni kaba ko ki ko misiri la da misiri ko ni kam ga wa keme ani ko ga wa bi na am da ni ka kaba ko Sini, so that's why I'm going to go back to the master. You go to my master, so that's why I can't go back to the so that's why I'm going to go back. anda flabaro la ngaba mana ngaba lo flabia mamari jarabia wajara bela sulu bia dawma silbe klasir manja bajaba de bia dawma kwa silbe klasir manja samudebia dawma silbe o klasir manja silbe kera flo la mo dama de dawli jakte silbe edeta falaka be bara ma benga bela jere bi ba mana nga ma benga te bayina wejna benga nyimani shu wasribe nda baraka daye faso kono kanye atay ngafe abata mina mina cho nyuma mina kanyere mina jabu ya mbo fuli kala wasribe baro bafuna de musulmade baro bafuna alhamdulillah rabbil alamin okunya amma musoy naam ngali sina ka chesiri kono na njebala be ka la horma do sura ala e kolese ayere kabla ko ka sara ka jari ay ko na le te do na de na mo de na ji weke chego amade ko la njira chego amadu kumbaya ni ma boro kolo kumba wala timse ya sa weke aka kumbaya ni fanyi façon ni dosodo weke wasribe dige bugu fla de jigi krobashi inisu konga baba jugu de inisu bala de inisu wasribe sebe ekima jo sabala bisu ba fa ka krobaya na graba baro bija weke mamedi jara jara kulo bakari ibi sira munya mamedi kara sira za o ta dugu ay kara sira de dusuna mo bo sa ba to la shego amadu bi kokoro so mana mbe kana ni bi bora jamana fa bella la baro ni fa be du fala shato na njora yi naam no mu de be ko mazur fana njora mi ga ko a marfi ale be tay station ya ko ni television e bi cheba do kerefe naam ni cheba ye ni chedinge naam woni shego amadu sirbe banu amadu weke ako marfi ya ko mbado i jara ka gele nga faranga do farala weke shego amadu andara be gele ni jode aw ni ma kala xamale ni kara ni ma kala ci ka fariya ni jati ni na mati salatola ni ya korbo ni malu salatola ni ka shego dongo mi ta faso kono ne hakilla tikale taraw weke bar ma do bi ni na bo ko ni ngo bi ta faso kono do bi la lafiya weke naam Abdullahi Badinga inisu ya Badinga inisu Isa Badinga inisu sirbe ake ga chengoni banya makoni mate kalo ti jonye na ngi do ka yi weke ne ma yi na ko ngai ke wala min do bor borani nya do fana nyuma de kara duguma makada weke shego amarsi silbe banya made naam shego amadu la ilaha illallah ta'ala bulaya bari alay dakika shego maula ku bale naam shego amadu sirbe inishi to
forge mana sika judu ko koy forge nana chawcha ya chaga abakara chakula babawdi abana gele la goduna abakara karu koy shego amado afana ka shego ya bidamo domina tara tasma de jala ka da somali janjo dila ini shi naga shego Allah taala sona kaida ki ka barakatiye kallaba ka masani mo ndima wali de nan ne o de nan shi le Nega Sulaiman ko ko anishu sani doka chaya akadia ni mai bakle malo tiye du ko ka sana de Allah bai kamin da sa'ada ma de ka wala nyuma do andan je bala da tifo ala ka hina do me amita nanga gardu bi nyona anzira man na ya fodita ko Allahu akbar ako ma ya kai mabba an nay manyi dama ako na ne agele mai labana ka no masala mai man wanga na inishi ala de da kamana Allahu akbar fakar la jalla ala jiya do ngodo da mo ka fly amanyina ko benga amanyina ko amanyina faso ko ngobe kaka da fadi menga fikiru wale amudiu sana no wajibi ajaba to ko banda samu to ko banda baro ba funa to ko banda la muso e barake foi ma tamaro timiya tamaro juko jala yara de kuna ya ta dawara jala juko da de fo mun ya no ya soro ba jama be bolola na tuma fo mali gouvernement wa ka sabala ka muso kala yoro jo doktor so jora badugu kala so jora ko so jora madrasa so jora na mi yoro do jo muso ku kala be ne ba nyama ta ka bla kuna mi na de bi se ka kenye ka ko ke so ka muso na alhamdulillah rabbil alamin min gadi ala da bakati wangara jamhiri laka min zira ka bamba do koro sakalo tan la nyama kala kamale mandiwu an ngene ni zira ngene de kelenye zira sira na de ngene ay metri kelen du ni nyonke jeli muso sabadi da gelemu ko tula min ko tula fero tula o ba ka chogo min o tufu fe dige jeli sheba modu sakalo tan flanga ba makoya me dele ba mako ta kuna ku mona do na wolo blande ba mako do nda kele ngala na temino do nda kele ngala na te dugu tando adugu ko fe o te nala de abdala jede bo ni dabla nga zigi mudugula ya nimbora ya domina mbita ndanga so nimbora ya mina ndaya no nimbora ya mbita brodi Allahu akbar danga adama kwa nga Filibe dangale sige
Nana mi ba. Jika dia ni masende ini show, ba kun ba de ini show. Busuru wale flede. Hamadi nani barkada akaka. Ari joy joyorola. Nana wari kota ma chama be ka miliyari chama soro balma utige mbola sinju utige mbala. Keru utige mbala, jenya utige mbala. Auna makala kamalo utige barkada. Maduga barka. Ba barka. No, therefore, when Allah said Dima, ni banaka faso jo. Wallahi ni nana ka boy ishiri yoro la domina. Na fara ko mo ko bugo so ona ka donga afoi tay tebo. Ana bokoy. Ni sira do la biba do ko mo ka do. Wallahi. Baro kay barake. Eta shifla ya bili dongile tarata kele. Tarata kele ne bora bayibu kana bena bili ya. Yanga ube so safe do la ko ba safe do. Chairman Jaza. Obe sena molobora bita amuga obe takana blaza bia kona duma be dirugo alala. Darashi bakele ngene bidaka tikatulu bidaka. Na baraka da yemina. Seleba men jamana kamisi fla sanga ajo kafa billahi wa rasuli ka fla fanda nge kamalo kilo tanda da bele gilinga kadarashi bakele ngele daka no na duo do ko selika ka do kadarashi ba ko ka ala koso nana be telefon aduna amba mangoro kora ko madbe ne ko na ma kibisel kana jidya Galasi babi nana ayo obo portofie kono ko bla ne sheda kibis sele kana jidi na ko kosa bake andele na ibu ya ngadugula wa ne sele kana jidi dara ay mo sele kana bindi sele kana jidi na mbita ni furu musodo galasi ba mo ka tuguni ko bo kaduma ko ngo gudo isanse la ngana ma wa binani na kamadamu wele ka dalasi ba woro dama Hamadu ga Hamadi wodo de se mu yera ba kon ko ka barka jigula barka mi tola barka yere dola ala madene ba solo de barka mobila kuba de nyuma atoma ka kono be ka ubitama ka no sejo ya bura ruma la kwa nyi numa bade ya kono mobila naga sebo amdo ka barka mobila na ko ni ka so no sega jigitu mobila almami ko ka barka bora ya domina sumro kona ayi seda asla tereka kata mbonye baybugu a tuna tumamina bamba do ya do ko manana ma bo werla ya do flan na ba bo werla ma bo chakoro ba ka fura la suguro bora ta ga du adala shi ba duru ba woro ba wolo ba ka bela jele sharebe katla ha almami so dala shi ba mu ka ka mi ko ka e bisira nugu jela abi na tarasi babi duru ka warje ko ne ka do ne bolo ko ne ka nyira bago nya ko ngana solo to ko to ko dite mo ba ma sirbe
ama se ka flaw ta ki to ko ngai na kuma dia na makala ni nyo barka sinjini ma barka lobila asungo ka barka lobila ko ka barka iye lobila ana konya mina konya ningo nya te ko mata konya te na bakrani kelembe muso kema furu ale bita konya muso nda ya da ku yuda ma fara madamo shego amadu sirbe nyina zala konya joli barka madani ma do adogo kedo anga bismillah konya joli mawludu joli ka bele jeli ke foi tika jo so tika jo mo bi ko bi ka yini kana ba aka mausa ma jo shi ba amadu lobila ramane kubari be barakada nema do fi babe barakada lobila asura do kange annome akange mukaddamu ye ala ka dina wuluka anga ala bato anga ala do anga sira ala ye mauka do amma fe mauka to bango anna fe nashi ba amadu jede be sagi yera ni ma dama kanye ka dina kono daga sheko amadu do ya ni burba ka be no dede ya suna ko bara besri abeju sri bejawe wallahi wace parce que on yere tabena oy nunu ni fana Allahu akbar awara ko te kuliya kaya bara ba ka tabala awace obliwe yede na ne sigile ya suna ani na do dubawe ka yini kare ke fana awo wari ko te ai nyama ko ma ke fengo fani ambeju on beju osiribe jawla fana wace ni ka mo fili ba yo te nunu Allahu on tena muso di anyira baden tena muso di o bo Allahu ai sama de sini tiens furusera matin o na goy dagwale fana ni fana nyama ya gono ne so ka wande la so sigato ngarayi o de ala kalifa fara nyona o ndi tabaden kora muso wara di sigato la o no fara nana fara nyonga o ata deji o mo wallahi nyama ya gono ne so awuna ne la so wallahi na jude o duba o kai ko jaranya de be ala sana bismillah naba o naba ala ni sirbe jaw bareka ate sigi yoro mo bareka ate kuma duba o kai tabarakallah sete monye wallahi sede ala ni wallahi onga ibenga soloko ate munye kle ka jola beni maru nyose ate hali na chia tanzera njibara domi konye uso so ku sa naga ma shi ka wala otene ota benga tai doni e go doni ro sigato la doni e go doni ro ni akaya baraba atabala de on tesera ban go be won ngade mo gwade ban go be fo yoro bero ni am min kele mo kono yo o yere foi to ton wadi sirbe Fumi ya lawo siribe jaw fanai
ko sirbe jaw ni barika kabar ka ko gele ya tenin digo ten digi anyo se le mar fimbi so dabla ki so dami kala sara ay tagara mi gel sirbe barika merci alhamdulillah tabarakallah sirga tala ki so dabla tabarakallah peut-être mobile na fa ko kramo avec baya sirga tala min be janya nya ka se ka do min gona ki se ala ba no Yamle ke ne bege frakam fala Allahu akbar frustra no ko anu chero wonto mo de ama ko kurani ama ma fa ka sa dana sirbe iga kuma jazara de Bene ga dana kuma sirga jazara. ta aya ijaza do ko ngam Jaza. ani solomon ani solomon ke zati no ani ma bana do ke wa fa do ado kono ko do de ka fa do aro su kono wa ka wa insene mengele a fa ba na wa ka seti bana banangoro ado ala bi bana do ke solomon ba Allah Allahu wa akbar. fa do dom mengele a fa kene sirbe Bidu ba. ba ta bala de Bola. ibe Sirbe. Mami. Ebi bokolo dɔn. Ni ye mɔni fɔ kan ka fɔ damitigi de ye. Mɔni kan ka fɔ bokolotigi de ye. Ni ye mɔni fɔ maa dɛmɛ maa ye, a bɛ fɛn di, a bɛ fɛn kɛ. wallahi Mɔni de ye nin bila nin bɔli la sin na. Puisque mɔni donn'a fɛ, hɔrɔn don, ladiri don. Surasiw ne y'o de fɔ a ɲɛna n ko a y'a labɛn ma sɔrɔ sisan. Ala ni seko banja ni mɔni banga. Ne yɛrɛ bi labɛn fɛ. Sisan ni surasiw kɛlen ma ka dɔn bi jabali namara ni fɛn tɛ. I yɛrɛ b'a fɛ. A bi tɛna kɛ dawula ye ne bɛ nɛgɛ dalu fɛ. Olu bɛ kɛ n'o ye. Puisque an b'a yɔrɔ la. O Siribe de ye fɔlɔ la kapitɛni ye. Daga zora segu. Ɔmɔ mina da nɔfɛ. barka sindi ni barka Cɛ bɛ bɔ wali sini cɛw bɛ yen lajuru bɛ yen kɛlɛtigiw bɛ yen dalutigiw bɛ yen dande naam kɔɲɔ min bɛ yen n'an b'a la su in na n'o ye Kasimu ye naam Seko Amadu Siribe a bɛ taa jamana kɔnɔ waati min na o y'a sɔrɔ Kasimu bɛ maamisɛnya na naam a ye kɔrɔkɛ ɲini k'a ye tuma min na naam a kɛra a ma jigi o ye tiɲɛ ye Seko Amadu ko n den ninnu ba taara k'a sɔrɔ ma jijugu sigi n da o ye tiɲɛ ye ma jijugu sigi n da naam
dongo sojora ka ba sira la iba fo Allahu akbar do ko so ko imam Allahu akbar ko yoro fla de ka so injo ka ba million chama de tarala Allahu akbar akile ta ka de anyana ya tanya na foyi Amadou ngodo no bado metri bi nar la du don no fe tere e ba joka de tanim wala fi sabilillah sirbe shinjuma ma indakum yanfadu wa kullu ma yusri bi tazri ya wani dele mani dele dele ma amor kamala min la kamune do katla ka kadde on la da mo sheba amasi ngad la bola ina may fo dem sani ka ta safa kana abla do ma yele be ma bunya shebo ala isongo ma ya sonne anoda ay tamazon la folo chama na ku soto ka dawla chama na ngayu jedila wallahi kasoro ko du fane do dila ngayu jede wallahi Allah buga dono ala yenya na don bala ni be itai ni jaw bay na cha do ni go lol la be dala ti ma si fo joli ya be de ma fo ma do de bon ma do am so de na ma ko so ti ta ci ma ko de so so fo ko ko ma do akela ge that's why getting my like so go muso ya horo yi ya dubu do be tudo ma tu so go muso do sigidanga ni sandanga fe ta muso de bi na jira nya madam so ni na dam ko si ni ni ibo ko bango so wo de foro de na ke baro jara bi fo amiru so ma bajiri so ma domi afaka ma ko baro jara ni di rambo bashidi ma alamadi kana fonyi na fe bashidi na fatu je asekle wolo blama baro jara mata banma ko e no angera kana sono ma fu jaro ni mutari jaro aya ko kramgo bashidi mana aya iya on to ko de sa amon mo de sa fu ya sa ko la ga meta fo ya ga dima bashidi ko ko ngera aya akwa fo bi fatu am bodom fu be ka furuna aya o mata jena jela le sabalo mata le bulo la mata apana jode do wa bashir ko to ko ma de iso bashir su ko bolla kassa ne damna ko gena na Allahu akbar atubwa Allah abishi kala ga diga aka ko na biji bashir su ko fatwa da asa blogi kini ko de tabu ko ne to kala ma ayam so wole ga so ako paro jara e fadu ni dikena ma mayo e mo fone Allah baro ni mo fe jodi
kuma fa ye den ma ala ma di k'a fɔ ma ko kana foyi ɲini fɛ ale fatura ni ne nana jɛ ɲini fɛ sisan ko n bɛ taa fɔ ka ɲɛnajɛ la ko fɛn dɔ ɲini a fɛ a kuma mana foyi ɲini a fɛ ko ni fɛn bɛ bɔ ka taa fɔ a ye baara jara kasi la balimakɛw kasi la ko baasi di i bɛ yafa ma e bɛ yafa ma de la parce que fa ko a kana foyi ɲini a fɛ n'a nana fɔ ka ɲɛnajɛ ɲini a fɛ a ko baara jara a bɛ dugawu k'i ye i kana bɔ i ka da fɛ bilen baara jara ka n'a kɔnɔ don n'a donna a cɛ ka da fɛ n'a su tɛ ka n'a ka wolo la a ma kɛnɛmaya ɲɛ. Muso ka sɔrɔ datugu de kɛ muso ma ala y'a di ma seko muso bɛ fo yɔrɔ yɔrɔ o bangebaw bɛ fo yɔrɔ ma k'a dɔn k'a fɔ k'o den di karamɔgɔkɛ ma karamɔgɔkɛ mun ye sin bɛ ala ma n'a nadamunen don k'a dɔn n'o y'o den d'a ma denw bɛ jɛ diɲɛ kɔ diɲɛ dɔgɔyɔrɔtɔw ni diɲɛ kɔnsɛrɛkɛyɔrɔtɔw ni diɲɛ kɔrɔw o ɲɛ y'o fɔ muso bɛ fo yɔrɔ yɔrɔ bangebaw bɛ fo yen wa muso naani bɛ fo. I don't do too much. You mana na kaba ibe na ulu de bara ke duni ko jisulu ulu de ba ke so jisulu ulu de ba di dem sen dala ba ko ma ta mo wayna ko la dum liga na da bi na ni be dul ba di ko la ko no ko wala yin la ja nat ni sabal do al jinana sa dokela e sha yu rumba sai ka jira wo ɲini fɛ nka ala ye fɛn bɛɛ k'i ye k'i sɔn woloden caman na n'a tɛna fɔ ka k'i ka ala ye kuba k'i ye anw fana minnu bɛ nɔfɛ minnu si an ka yɛlɛ ka dɔgɔtɔrɔ daraw da n yɛrɛ ka jira segu la ten sa n bɛna mali bɛɛ di ɲama di comme ala ka ne d'an ka deli ka mikoro bila n ka diɲɛ labɔ ka di mikoro minɛ ma ye. Wartiga tɛ se k'o k'i ye nafolotiga tɛ se k'o kɛ dɔnnitigɛ tɛ se k'o kɛ tɔgɔtigɛ t'o kɛ o bɛ gasi ko kelen ma bari garibu dugu bɛ deli bari ko bali yɛrɛ ala ka ne da ne ma deli ka furu maa ye fɔ ala maa ye a da ko diɲɛ ko bɛ sababu ye ala ne cɛ ne ma dɔn ala y'a ladiya. Ale bi sogo ka foyi ma kɛ fɔlɔ n ye mun ye Banuma Tangele nanu bala de Banuma ko ala de y'aw ladiya Banuma Tangele ala sama kɛ lahara ale dara se ma fɛn ma bala sama ka taari da dugukolo tamaw ni ɲɔgɔn cɛ ne ka Sɛki Amadu Sidibe masa ne nana tulu nalen don Aflani morla malla moya diamne ni fonsiray asra ya fane ko mala ya fane ma mala ya fane ma ya la ilaha kunkolo bɔgɔti dɛ ibe ni mina ni kunkolo bɔgɔti ye bɔ na n tɛ pa ye dɛ ibe e ka fɛn ninnu mɔ dɛ a kunkolo bɔgɔtira de a tigɛ kɛ e tɛ ka n tɛgɛ bilen naam i tɛ dɛ